ko sona jona bire okay ugere biganya doni e uganya yere ji fena na nyine koy ji bare nyana mbado e bamtu na kon na jabi abe son ani son jere son jadron obe jaye abi jaye ibado mi ni gal dangini ya ni ne te soro ni chega to kona kungo kono abe ndeme gal dogo nyini kanga kon beso o fana kaimi yaro ore kaino de ore kadnere nere tawri wo ibaro ne bete sugam pe bile jamjam ana fi malama yere ne te be jema ni fe jema yere fi mane kadne alga che fi mon fe suro on me bala ko bala njara de bala njara fo ga fa ne donke ka donge ne taranda funi fargulu be ni sama o be yo tuyi kun che o kun ki la je ke ki to donna kane fle emuya modon donc mala fi mambaye fi mamba joy o ji hurun gemuru ba fle lorika ni mun na ka tawo la be ba so la bi kane fle o mala be kane fle o lamna ngi na yana da fiu bani fle kun finyana adun kono taka to akono re o do no one anti biya ka do ke baran na yo ko yerbe ga ante mi ganyo do na ya be ganya koy mi ganya ha boro tala sa na amboro tala dusu karam ante ndaire ya ido mena ni yere ko o cheni jama sigiri ni tala ko kudi ni ayo do ne be dini nyare mari tabu pe ga yere to de abina soro yo ni na baram kala o bina kinyana ya atuma nyame ciao sura bala jara de mashi nala ngant be ka an do fla sawa ne dum bala ka e tari da juna ari bala mabla ni taranda ke eni jon taraso ai e kala ne bay saw dusu akito angi nyanyare en ne ganyo koy akito angi nyanya maram abena sa kurbasiti la basfiti ikora kadu abina kurbasita la basfita la dusu suro ne tuntari nyini bala foro la nyiye nga mmolo yara ka kuma ife baw ibat mi krefe kata na nyini wa nyini dusu ni nyana oyi baka kuna wolo de wallahi ikanga ti bafu ni taradoro ikafo na makani che ani baraji baw ay sitawlo ango betoy bamanaw nyumana ishi kola o kafsani kola minimini milame atun kadne suro nen e ka kuma nga kuma do fie nga alama latike nin tun tato en ba deme kola sansa aka nakola si bona tuma mena ko milame beka yere ato ma kuma de sele nunga fode ya ai ne ba fo abana ko soni la hui dusu inyambala ikadinya rere he kone kadewa eske enyembe na kanya inyele kanaje najere ne kade e fen suni chejuguni e bi ni jone mabi kone kade eske yiga kuma famia kanya ere e ga mi fo de letre ya famia kwani je jamana sisan wi e masika ta mugo shinyini ndugu kono fone jay barga banon iga kore abe banne sinfe dusugo sinfe abe banne sinfe lajulo ni renge na kebe na kuma sebe la mare fone na jani mana kanidu ni ntoko sori da kono ni ntoko sori da kono mi ne mbugoti dusu o ko juguya ni ma ko ni jara mo e jagwa iba fatige akaisa ni ima fam akay ori daga dan flabela iga la jebay ti yere do taga bo nyagara
Ni barga bandan. Aku mau cari dulu deh. Ay dugu in be yala. Ka taa dugu in yɔrɔ bɛɛ la. A ka ko nana se ne dusu de ma. Ko wo k'ale bɛ ne fɛ. Ne b'a dɔn ne ma fiya. N'a ye sɔrɔ bɛ kɛ munnu ne nɔfɛ. N ye ko d'a kan. Ali n'a dalen don a bɛ sogo dusu la. Nka i ka kuma ninnu dama tɛmɛna dɛ. K'a dama tɛmɛ cogo di? I kun k'a dɔgɔya kojugu koyi. Yɔrɔ n'i ye cɛ dɔw dɔgɔya i laban bɛ sogo le kunna. Ne yɛrɛ ɲɛna k'e ye ne nin ye o dabila sinon n bɛ siga an ka teriya in na dɛ. Ayi o tɛ sa. Ne fɛ k'a f'i kana to ka cɛ dɔgɔya ka tɛmɛ ni quoi. Ne bɛ saya kɔrɔ dɔn k'a sigi nin kun n'a ye. E tɛ nin na ni fɛn sugu dɔn bali ni. I ka sigi k'o man ne koyi. Ne b'a dɔn walayi. E tɛ surumani na ale t'i jɔ k'a ye yɛrɛ ne yɛrɛ jɔlen ka jan n'a ye. Awɔ kaɲi an ka taa an ka kɔsɔn na. A tɛna na f'i a ye n dusu bɛɛ de labɔ bi. I ye mun da ka bi. A tɛna fɛn f'i bolo. N y'a mɛn an ka taa an ka kɔsɔn na. An ka teliya joona. Antle, bakame. Nam. Ante. Ya baraka yan bide. Wallahi. Ai ko ne wa? Awo. Kana taile. Bashwete Kana luma. Ame. Ente. An gengulu yɛrɛ ɲɔgɔn ye. An dusu kun bɛ baro yɛrɛ la. E ko jumɛn? An gengulu ni ɲɔgɔn ye. Dusu yɛrɛ kun bɛ k'a dɔgɔya. Munna aw bɛ ɲɔgɔn ye? Aw ni genguruni aw bɛ sira kelen kan wa? E ba ye ci kɛ ka taa nago de sɔn. Jɔn y'a fɔ k'a ka taa jɔ ni genguruni ye? A tɛna ka kuma kelen f'aw ye. Sisan aw b'aw kuma de la. Nka bugutigiya tɛ mɔgɔ tiɲɛ dɛ. Mɔgɔ i bɛ k'i yɛrɛ de. Aw kana sɔn cogoya si la k'aw kabila malo wa k'aw mansaw kuma sulu. Musoya ye fɛnba ye dɛ. Musoya kɔrɔ tɛ ko n ka bon. A kɔrɔ tɛ ko n ka jan. Musoya kɔrɔ tafe bolo i banbaw kan. Surtout aw filɛ cogoya min na. O de ka ɲi aw la. A ye n ka kuma mɛn. Aw kana sɔn diɲɛ na. Hali ni cɛ magar'i la dɔrɔn o y'i ka bugutigiya bannen. A ye n faamuya. An ka mɛn bakame. A diyara n ye. An jo t'a la. A ye taa ka baara kɛ. An taara. Awɔ. E y'i ta kɛ a tɔ tora ne ta. N'a da jɛra mɔgɔ min na jeliw b'o ma bali. Genguru. A kɛra cogo di? Sɛgɛnna ni dusu de man di n na. Dusu man di n na. Dusu man di la? Kunkolodimi b'i la wa? N'o cɛ ka jan. Kɔnɔdimi wa? I hakili t'a la su rɔ. Ne hakili b'a la su rɔ an y'a ɲɔgɔn ye kɛ. Baladɔnyɔrɔ la. Ne m'a f'i ye n ko n bɛ fɛ ka kuma dusu fɛ. O kɛra. Ne maloyara a ba de ma. Su rɔ. Nka sisan nin nɔ
n taara ba ka nɔkɔ yɔrɔ la n ko n bɛ taa sɔrɔ yen a mana kɛ min ye a ka ko ye n ka kuma ɲɛfɔ a ye ne taara n ye kuma ɲɛfɔ a ye i t'i miiri diɲɛ dɔgɔyalima fosi la k'a m'o fɔ ne ma dusu k'e dɔgɔya dusu ka ne dɔgɔya ka ne neni ka ne buruja kuma fosi tɛ a ma min fɔ ma f'a bɛ don masaw la sɛgɛnna musobakɔrɔ ka mɔnɛ dɔn ne la hali ne ka taa n yɛrɛ faga a ma se yɛrɛ faga musobakɔrɔ bɛ mɔnɛ don cɛbakɔrɔ min don o tɛ anw ye sa n'a y'o ye a b'o dɔn wa a y'a nin dimi min don n b'a dɔn i bɛna dimi bɔ kosɛbɛ ne b'o dimi bɔ cogo di cɛya ye fɛɛrɛ ye cɛya ye gundo ye n bɛna min f'i ye an bɛna taa nin baara hali n'i bɛ taa ɲɛgɛn i ko f'i k'a fɔ a ka i kɔnɔ kɛnɛ ma ka taa muso baara a ma dimi de don e rɔ wa ayi ne ma deli o ko ninnu na muso baara ne hakili la i bɛ muso nɛgɛn dɛ k'a don i sagonada fɛ nka ka muso baara ne hakili la e b'i ka dimi bɔ yɔrɔ ɲini dɛ ni suri bɛ dimi bɔ yɔrɔ ɲini de i yɛrɛ la wuli an ka taa ne bɛ karamɔgɔkɛ dɔ dɔn o b'a tɛgɛ sigi nin kan n cɛ hali n'i bɛ taa foro la i b'a fɔ k'a ka to so de n'o tɛ a b'i yalen kɔ de cu i k'i hakili na miiri bani a ka kɛ ten basi tɛ bawo kabini ala k'an da muso ma deli ka nin kuma sugu fɔ ma a tɛ ne kabini ala k'an da muso ma deli k'an jɔya tan jarabi ma ɲi dɛ n'i kɛra maa fɛ a ma ɲi dɛ hali maanifin a ka muru ta k'a digi kɔnɔ k'i fa siɲɛ kelen i ka lafiya o ka fisa i ka jarabi maa la maa min t'i fɛ o bɛ ko min da buna hadamaden kan o ka jugu ni fɛn bɛɛ lajɛlen kosɛbɛ n ye nin bɛɛ lajɛlen faamu a to n'an ye dumuni kɛ an bɛ se karamɔgɔkɛ ma an tɛ dumuni kɛ ka sɔrɔ ka taa baasi tɛ an tile karamɔgɔ juguman tɛ nin ye n terikɛ de an kana s'i ma bi sisan yɛrɛ muso de bɔra ka mɔnɛ don anw na ka n terikɛ dɔgɔya ka ne yɛrɛ dɔgɔya fo k'a masaw dɔgɔya i ka nin miiri diɲɛ dɔgɔya ma foyi la muso in ma min dɔ fɔ ma a y'an tɔɔrɔ kosɛbɛ dɔgɔyama ye tiɲɛ ye nka a man kan masaw fana dɔgɔya dɛ a y'an masaw dɔgɔya k'anw yɛrɛ dɔgɔya k'an bolo dalen bɛ fɛn min kan ale tɛ siran o ɲɛ anw dun jigi ye de an bolo dalen don i kan a kun y'a nin yɛrɛ tɔɔrɔ kosɛbɛ n terikɛ yɛrɛ kun wale bɛ taa yɛrɛ fa de ne ko n ko a kan'o kɛ ko muso y'ale dɔgɔya fo k'ale ka surunya fɔ ne ko n ko a kana taa yɛrɛ fa n ko n'an ser'e ma a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ an segu y'i ma i ka ko lajɛ an ye ayiwa nin tɛ kumajan kun bɔ n teri cɛya ye fɛɛrɛ de ye wa cɛya ye gundo de ye ni musobakɔrɔ n'a ka taafe ko k'a bɛ mɔnɛ don i la a ma mɔnɛ don i la a y'a dɔn an cɛw bɛɛ de la nka n bɛ fɛn f'i ye n'i sera k'o kɛ ne cɛfin n bɛ yɔrɔ min na ne b'a tɔ dafa karamɔgɔ a mana kɛ fɛn o fɛn ne b'o kɛ ayiwa i bɛ taa tori ɲini i bɛ tori dɔn kɔnɔ i bɛ tori ɲini n'i ye tori ɲini n bɛ sɛbɛnden dɔ dilan ka d'i ma i b'o don a da kɔnɔ ka taa kaburudon na n'i taara kaburudon na kaburu kɛnɛnin i bɛ a sen ka su kun kɔrɔta o y'a sɔrɔ an ye sɛbɛnden in don tori da kɔnɔ k'a kala an b'o don a kun kɔrɔ ni su ma wuli ka taama walahi n ka lala muso in tɛ janfa muso in tɛ labila wa mɔnɛ min don ne la a b'i bɔ m'a f'i ye
Muna sera maka babana. Ne cɛ fin de ni fie. Karamɔgɔ. Nam. O bɛ se ka kɛ. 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 N'o kɛra a bɛ kɛ ne ɲɛkɔrɔ nkalon ye dɛ. N bɛ min f'i ye i tɛ min kalama. Cɛ o cɛ k'i ye muso furu. Muso o muso k'i sigilen bɛ furu la a bɛɛ bɛ dɔ kɛ. Bɛɛ bɛ fɛn dɔ kɛ walasa i ka furu bɛ se ka banba. Bɛɛ bɛ ko dɔ kɛ walasa i ka kanu bɛ se ka sinsin. O de la n k'i ma ko cɛya ye gundo ye wa cɛya yɛrɛ ye fɛɛrɛ caman de ye. N'i ye muso kɛlɛ ye ka kaba yɛrɛ la a bɛ ko dɔ kunna nka o tɛ min na a bɛ sɛfan kelen ɲini ka na o sɛfan n'aw nana n'o ye a kana o bila ka mɛn dɛ a bɛ t'o ɲini ka na sisan n'aw nana n'o ye n bɛ baara ko la dalu min mana k'a fɛ an b'o lakari fɔlɔ. O ko tɛ baasi ye karamɔgɔ. Wuli. Nin tɛ bugurida kun bɔ ninnu ye cɛ fɛrɛw ye. Sɛfan kɛnɛ. Hali ni n taara an ka kulukulu la sa. O yɛrɛ de ka ɲi n'a bɛɛ ye. Sɛ bugulen bɛ min kan o ta ka na n'o ye ba in. O ka ɲi n'a bɛɛ lajɛlen ye. Nka karamɔgɔ ne bɛ siran ni jumɛn. A bɛ taa ni baara ɲɛna tuma min na e yɛrɛ k'a dɔn k'a ɲɛna ni se kɛra min ye i bɛ n sɔrɔ yan. Anw bɛ aw de kama. Gundo min dira anw ma gundo in dira fatiɲɛ de don a kan ka kɛ ka bɛɛ mago ɲa kosɛbɛ a kana ka sɔrɔ nata tɛ dɛ. Anw bɛ aw de kama. Baasi tɛ. Aw bɛ se ka taa. An bɛ t'o ɲɛɲini. A t'o ɲɛɲini. An bɛ taa sisan an bɛ segin ka taa. Alhamdulilah. Segin an tɛ taa. Nin ko ni bila ka suma. An bɛ taa sɛ fan ta ka taa tori min na ka na sisan. Karamɔgɔ an bɛ sira ɲini. Yala a kɔnɔ ne yɛrɛ bɛ n ka sɛbɛn labɛn. Baasi tɛ. Ayiwa. An bɛna fɔlɔ. Bidenw sɛnɛ ka teli ti kɛnɛ jan boli. N'u ye denmisɛnnin baaraliw de ye an b'an yɛrɛ tora ka buguri fɛnkɛw la wa. Denmisɛnw kɔni mɔnɛ donni la ni Ala sɔnna a mɔnɛ bɛ sɔrɔ ka bɔ. Makɛ a kɛra cogo di mun bɛ kungo la e kun taara min Makɛ ne kun bɛ kungo la awɔ kungo fan jumɛn n ka nakɔ la kɛ Makɛ i b'a sɔrɔ e ka jasa ye fila ye ne bɛ jasa min dɔn ayi Makɛ i kun tɛ yen kana miiri foyi la i b'a fɛ ka mun fɔ n ye n tɛ n kun taara min kalabanci nɛn kala ka di a lajɛ kɛrɛbɛ ko jɛgɛji bonnen jakuma tɔn na ne ma bɔ e ka jasa la sisan wa Makɛ dɔ kɛra nin ko ninnu na ne kun bɛ jasa de la n tɛmɛna Binu de ka yɔrɔ fɛ ka foli k'a la sabula a cɛ man kɛnɛ o kɔni tɛ se ka kɛ baasi ye kalabanci kabi ne ye furu de la ka Bintu ye nɔfɛ yan wa ayi i bɛ taa mun wulu yala fɛ Makɛ bana ye bɛɛ jɛ ye a cɛ de man kɛnɛ bana ye bɛɛ jɛ ye a cɛ man kɛnɛ ne ye bana ko joli kɛ yan e y'a ye i dala yan wa ne de jo t'a la i jo b'a la ne de jo t'a la sabula n kun man tɛ ka taa ni n cɛ ka yamaruya tɛ e kun kan ka taa ni i cɛ ka yamaruya tɛ i ye nkalon da Bintu de la i tun t'ale fɛ yen i tun bɛ mɔgɔ min fɛ yen i b'o dɔn e tun bɛ mɔgɔ min fɛ yen i b'o dɔn jogo kura in tɛ wa
min jogo kurai mba baci yala ha yala muna kare yala ha muna kare yala ma kuntai ni ta maka tana wuli babu ka wuli wa tanga teblani atu minga ufa ka so abna kwa oche lalila e fa yela mota wa ha mo ko plako jugu e fa yela mota I mami ta ufi I tuo tane fe abada I mami Duzu. Nam. Hakito deh. Nena. Nago Duzu. Nago mu kelenge gengurula. Ne mu gengurula. Atara mu fie tu ko ne okala. Ko me gengurula. Genguru malo. Ni genguru malo la. Genguru malo de. Atere nami ne di malola Neko mmolo akuma de biya no ne tiga foi fama e ga kan na mu malo akuma biya etodo kumba unte genguru bulo fiu ayi e ga ne faisa basite ngole kunyere mu ya fonya na iwele ku efemi mino fie okunde ikumanga ba genguru bulo chukosila sabula dimi bido chemino kata ote anyi ani dimi mi do ono fika do ko dimi mi bo sisa ga ko be bana sa to tura kane baga de ya baga to tura sanga ne baga de ya abo bere mata de nyininge na te fene ka o dogo ya abo bere mata o de nyinia no mogolan kolo nunu ire don bali bazite muso fule yo yebe njanjala iko bajurunta ha o wuri ya jogo tikene fe abada iba bla wol man bi chigi fa Nentari nofe ika foma tur nyamadi I tara chugo mina ibi sego chugo kilena nene e sibiriya kilen ta ka da ko ne baka te keme nofe bama de un pana kolo min kuna ngabia ko ni chala sigi yem fitini ebi boli kata ke bita su ta o ka kitale de kana se ablere Ne terini. Nam. Ne bi kasira ni ko ina de. Kasira muna? Mungera? Ko in kuma de chayalinu. Albi segina wili. Abe gingun kuma yi. Edu kuma mfo. E adoga ya kui. Mo te che doga ya tane anni tafe ngana doga ya ta. Gengun le mana bagane ma. Segina le mana bagane ma. No bagane ma ne fe fuma wa nyini ka uyere sorori. E ga sabalban alula. Ante ta ya fadili ko na bonna de
ni ne ta yafa deli kɔrɔ ko ne tɛ dusu ye ka taa yafa deli mun na o bagara ma de o min ka di n bɛɛ ye dɛ m'o de f'u ma I kana kɛ ten sa an ka taa yafa deli bani n tɛ se n terimuso ali ka n'i da k'i miiri na fosi tɛ yen nɔ ninnu ye mɔgɔ lankolonw de an ka taa n ci fɛ Anula. Zanula. Antima. Agara cogo di mun don ni ma Ne yɛrɛ de tɛ furu in na bilen. e ko ko mun kɛmɛ Ne tɛna taa furu in na bilen. e tɛ da furu la ka da mun kan Cɛ in yɛrɛ de kɛlen don ka ne ni siri ka dangu don o don bugɔli wa a bɛ ne fa ni a bɛ ne ba ni kɛmɛ o bɛɛ bɛ furu la koyi hali bi ma kuma tiɲɛ fɔ I kɔni t'a fɔ k'i bɛ ka minɛnw ta k'a bila ne da la ayi o kuma t'a la kuma tiɲɛ fɔ yɛrɛ fɛn fɔ bɛ fɛn min faamu ne ye tiɲɛ bɛɛ de f'i ɲɛna kabini don min na ne taara ni cɛ in ka so lafiya kisɛ kelen tɛ ne ma mun donna e ni Saka cɛ fosi ma ne bɛ n ka nakɔ la n taara foro la i nɔfɛ n tilala sɛnɛ la n taara ko n bɛ taa n ka nakɔnin na I taara sɔrɔ ko ne tɛ yen nɔ ne ko a ma karisa n taara Bintu cɛ de lajɛ sabula cɛ in man kɛnɛ n ye kuma bɛɛ f'a ye o bɛɛ la a ma da ne na ko ne taara kamalen tigɛ de la ma bugɔli si tɛ a ma mun da ne kan kɛmɛ n'a ko k'a e taara kamalen tigɛ la a jo don e bɔtɔ e y'i sara la ma tun tɛ o n'a kun tɛ e tɛ se k'i sigi k'a kɔnɔ wa mɔgɔ lajɛ kuma bi tɛmɛ a I jo t'a la dɛ I jo kisɛ kelen foyi t'a la e bɛ dɛmɛ ba e tɛ nin furu san manamana la ka n'i sigi yan koyi I furu tɛ san manamana ko la I jo t'a la bi I jo t'a la sini I nana cogo min wa I bɛ segin ten awɔ kɛmɛ tɛ to yan dɛ e bɛ se ka bɔ cogo di e n'i sara I cɛ la o bɛ kɛ yan e yɛrɛ kɔni b'a dɔn I jo t'a la I mana taa nin kuma fɔ yɔrɔ o yɔrɔ I ka lagosi de don cɛ in kɔni ma k'ale tɛna ne nɔfɛ e kɔni tɛna ne kɔni gɛn nin cogoya in ne la n'a tɛna I nɔfɛ I taatɔ don nin tɛ muso furusa kun ye fiyewu e b'i furusa nin kama bugɔli kɔni tɛ furu kɔnɔ waloli yɛrɛ de bɛ furu kɔnɔ n'i m'a kɛ ka ɲɛ k'i minɛ k'i ladɔn kosɛbɛ e bɛ se ka bɔ cogo di min sara I cɛ la k'i b'i ka minɛnw cɛ ko ka na ne kan est-ce que I b'i ka madɔn wuli ka taa ka taa sisan wuli k'i jɔ kɛmɛ I ka taa m'a fɔ furusa o bidenw I jo yɛrɛ tɛ ko min na hali a fɔ man di yɛrɛ I b'i ka minɛnw cɛ k'e bɛna dɔ fara ne kundonni kan diɲɛ kɔnɔ a taatɔ lajɛ ba ye fɔta jɔn ye lasigi fa b'e la o n'a b'e kɔnɔ ko cɛlasigi bɛ kɛ tan ne filɛ ni galama cira ɲɔgɔn na pewu I bɛ boli ka taa o fɛ yen n'a b'o cogo la e kun tɛna furu sɔrɔ sen na aw ko k'aw tɛ ɲɛ gan fɛ k'aw ti ko k'a cogo la I nalen tɛ nin ye o an bɛ tila k'a ta dakɔrɔ la makɛ n taa kungo la ka na baasi tɛ taa kana I tagatɔ tɛ nin ye a ka o don ta ɲɔgɔnna ye n ye susuli min da I kan o don dɛ n bɛ sigi k'o ɲɔgɔnna wɛrɛ da I kan n b'i dɔn I ko ɲɔmugu maa kun ta ye
i bɛ taa furu la i taa kun furu la i bolo kan t'a dɔn i tɛ ka taa furu la i bɛ ka taa min na i b'a ɲɛdɔn. N'u y'a la ni ne yɛrɛ de ye nin yɛrɛ ne dusu bɛɛ bɛ tiɲɛ wa ne kunkolo de bɛ k'an dimi. I bɛ ka siran ni ko in na koyi. An ka taa so o de lafiya ka bon ne kan. Kɛmɛ. Naamu. Hakɛ to don so kɔnɔ n bɛna kuma denkɛ fɛ. Awɔ n y'a mɛn. N burankɛ. Naamu ma. Juguman tɛ. Ala kana kɛ juguman ye. Kɛmɛ kun sera an fɛ yen wagati tɛmɛnen na. N y'a bila ka na. N yɛrɛ seri ma yan. Ni ɲɛ min b'a la n k'a minɛ i yɛrɛ da. O ka kɛ. Ma. Baasi tɛ. O don na ne sigilen mɛna du kɔnɔ yan. Maa si kelen t'i ka don. O y'a sɔrɔ n ye 100 ɲini ka dɛsɛ a la. N taara bɔ a ka jasa la. N m'a ye. Ma. Yala furumuso danbe ye yala ye wa? Tiɲɛ na furumuso danbe tɛ yala ye. Ne ye jasa fan bɛɛ don ɲɔgɔn na. Ne ma 100. Ne nana n sigi yan. A ma mɛn fitinin ɲɛ b'a natɔ la. N y'a ɲininka n ko 100 n k'e kun taara min? K'ale kun taara jasa la. O dun y'a sɔrɔ ne bɔra jasa la ne ma 100. An tora kuma la ko ale terimuso tun man kɛnɛ, cɛ kun man kɛnɛ. Ale taara foli la o fɛ yen. Kabi o dun donna a ka furuso sigi la. O ma deli ka la hali tile hali waati ni kunkurunin kɛ ne fɛ yan. Ale ye maa ɲumanden ye. N b'a dɔn o tɛ maa ɲumanden ye. O de ye n dimi. An ye kumaw sama ni ɲɔgɔn cɛ. Fo n dusu ye n kɛɲɛ n tɛgɛ nana s'a ma. Kɛlɛ de filɛ nin ye. I ka kɛta kɛ. A kan ka kɛ tan cogoya yɛrɛ de la. A sera de ma ne ye min fɔ a ye a b'a dɔn. Kɛmɛ. Kɛmɛ. I y'a fɔ cogo cogo ne fɛnɛ kun b'a kɛ tan ne kun bɛ jigin i la. Furumuso danbe tɛ yala ye. Ka bɔ ka yala ka tɛmɛ n'i yɛrɛ ye. I m'i sara i sotigi la. O bɛ lakale cogo di? Lakale cogo t'o la dɛ. Awɔ ne b'i wele. Kɛmɛ. N bɛ fɛn min f'i ɲɛna. Sabali. I k'i sigi i ka furu la. N'i bɛ diɲɛ ko ko kɛ i sara i cɛ la. Ne yɛrɛ filɛ nin i fa kun. O tɛ k'a fɔ i fa tɛ ka fɛn kɛ ne la dɛ. A bɛ ka dɔ kɛ ne hali sisan a ka busan dɔ filɛ ne kɔ la. Mais furu de don. N b'a muɲu wajibi. E kelen ni fila e b'i ka minɛnw cɛ k'i taara. I jo yɛrɛ tɛ kɛlɛ min na. I bɛna taa n kun masuli n sigida la. O bɛ lakale cogo di? I jo foyi tɛ nin na Kɛmɛ. I jo kisɛ kelen a t'a la. N'i bɛ ko ko kɛ i furukɛ de don. I k'i sara la i y'a mɛn wa? N'a ye diɲɛ d'i ma k'i ka min kɛ i k'o kɛ. Anw yɛrɛ b'o sigi de la furu kɔnɔ. I y'a faamuya? I ye n ka ladilikan mɛn wa? I y'a mɛn? N'o tɛ jo tɛ n na dɛ. I jo kisɛ kelen foyi tɛ nin na. Ma komi yɛrɛ y'a wele. Kuma dɔnbaw b'a fɔ ten ko tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ fara ka ca. O ye tiɲɛ ye. Kɛmɛ n ye nkalon da i la. N ma nkalon kisɛ kelen d'a la. Bawo n bɛ to k'a ladi kuma caman.
100 furumuso danbe k'i yala ye. Yala a man ɲi. N b'a fɔ a ye bi sini a bɛ yala wɛrɛ kɛ min ka jugu ni ko tɔ bɛɛ. E k'o lajɛ. Han? N ko tuma dɔw la ni dugu jɛra ne ka daraka dun waati bɛɛ bɛ tɛmɛ n kan. Ka sababu kɛ kɛmɛ ka yala ye. N y'a ladi k'a dɛsɛ. A sigilen filɛ nin n'a sɔrɔ la n bɛ ka nkalon da la. An ta ɲɔgɔn fɛ u bɛ nkalon kɔrɔ bɔ kɛmɛ yɛrɛ filɛ nin ye. Kɛmɛ bɛ ka nkalon da la. I ma kɛ a ma kɛ tan. Ayiwa. Datugu ka bɔ yen. E bɛna mun de fɔ k'a ma kɛ tan? E yɛrɛ taara min fɔ ne o tɛ k'a fɔ ko kɔkɛ nana ka sɔrɔ i tɛ so kɔnɔ yan. I m'o de fɔ wa? Ma keleya dɔrɔn de b'a kan. Jo foyi t'i bolo i datugu. I ye n faamuya? Bi ta tɛmɛlen kɔ i kana se ni manamana kɛlɛ ye n dala yen nɔ dɛ. I y'a mɛn wa? I k'i cɛ bonya n'a ko k'i ka dan yɔrɔ i bɛ dan yen. N'a ye min f'i ye i b'a kɛ. I y'a faamuya? N ka kuma lamɛn dɛ. Burankɛ o de kun don. A diyara n ye ma. Gɛro o donna n'i ka muso yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye. N y'a lajɔ an ka foroda la. Kumana n'a ye kosɛbɛ. Nka a y'a essayer k'a bɛ dɔgɔyamaw kɛ tugun. Ka dɔgɔyama k'i la tugun. Kosɛbɛ. Ne ma dala k'a fɔ ko ni cɛfin ka fɛn ɲana. Cɛfin ka fɛn ɲana. Ne dun y'a fɔ a ye. Ŋo ni ŋuno y'a ci a tɛgɛ rɔ don o don. Wallahi billahi a b'a ba ka fɛn dogolen bɛɛ yɔrɔ fɔ. Haram. Cɛfin ka baara ɲana sa o yɔrɔ nin tɔ to yan. Ka n'i yɛlɛma to bɛ na. Cɛfin ka fɛn ɲana dɛ. An ce aw bɛ baro la yan. Ba. Kemuru. Awɔ Mariam an bɛ baro la yan. An yɛrɛ mago b'i la o. Aw mago bɛ ne la. Tiɲɛna an ka taa ci la. Mariam kuma fɛ sa. Ni kumana fɛ ko ne teri a tɛ ka kuma yɛrɛ. Mariam ni ne man sɔrɔ ne bɛ sa koyi Mariam. Kanu fɔ sa kana kasi da de. A bɛ ɲɛ. N'a ma kuma bɛ sini a bɛ kuma. Mariam fo ka kɛ ne na bana ye Mariam. Yala an bɛ tila ka taa nɔfɛ sa i da de.